Jolwa alega jonjon odira ama baroka vokabini kuna sinungo jolwa alokunye binga mau olu dasi kake malinga na minengana oka ngana no championnat national ye yasa ka dongala karesa ka boko koni se soro kunungo juma jolwa ay se soro tukuni FC Jara kele nga tukuni we falai we munu dasi final la flanu fu kunu dagara fla ani kele ye mo waru konate konna na op metalike championnat national yi ale tako muganna na hugumu konna na no ligue 1 pro orange bara kunchele farko ngina nyama ba noye mwazu nuwa wele ko baba sise ale esad male mauka domolo duma miye a jolwa mo ka domolo duma blemanakau uka nyama ba retume no ka tom prezai maître basalu sila nama wele ko babu ale retume kenaka anaka mau bela jele miye jolwa ase falai coupe du mali tale ako sibiri no oktamena Zenta championnat national ayo fana tatuguni jonjon dira ma sefa wari million bisaba jolba be odo soro ni watina akadanga o esad malien yi kunwa kunyira la saga ko mi binga e nale kunsara ka se soro warma ne reali se soro lu flash ma ka se soro esad be fly la nga championnat toturat le fly ka toturat le fly na ala sonama mi championnat ko ni kunjali bara ina comex kon fédération mau yo folni tanu taka nyasi jolba dem sonuma bara ale katugo nyuma na nyina san konna na falai namboro la alsa seko ni dongo amta tumutu ka ofe mali marabolo tan segina no oye douanza ye ale ba nga la selu bela jele kunche bi minye bienal yere kuru karaka adamine na fokata se alabama trupu fevetara e abe jata anya bela jele yira abara be kunche bi peu ni douanza ye douanza ere cercle woro de ba abulu commune muga ani nani walere dugu togoda no region fana falai marabolo tan segina mali konnana ale min soro ka irana baba al kayru togola ndulati kere ka tumutu ka fe bienal samba flan mugan duru ka damine décembre galo tle tan se ka tabla mi décembre galo tle muga ani segina min sira ka soro anga mi douanza ka ka demsanu ka seko nu ka dongo ango laje
yole aduna kana ye ya jo yole ya ima onyo ye ya yole ana onyo ye ya jo yole ya ima onyo ye ya yole aduna kana ye ya jo yole ya ima urale ya dimi bali gwala ya sem gwala gam yoli onyo ye ya yole aduna kana ye ya jo yole ya ima sila manu ye ya tani yeridam kika manu ye ya tani yeridam kike manu ye ya tani yeridam magu magu tani yeridam iye no madinye angarum same no mading dingaba iye no madinye nyem garum same no mading dingaba oya bera togoli no madinye tu bera bogoli no mading dingaba luado bogoli no madinye ere inali no mading dingaba karawali kollati adingere malili kollati adingere dogotora samena ngamanua ina mo dogotora bermanua enjewa jeju guju majang nara laga komanda rokomin benedi ngege tanage yuru mede laga ba ragu wangale rak laga ko yamai iye bedua am garu mora medua beru kuno bawa iye bedua nyam garu mora medua beru kuno bawa iye bedua mona mora medua beru kuno bawa jimlim nebe kurumaliwa yaram nebe kurumalijewa iye alhamdulillah amma sage sagle alhamdulillah kelali bego mali yagan amadu nelo
Ayiwa Falaye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali région bɛɛ nin y'a sibiri 20 ye mɔgɔw ye a bɛɛ lajɛlen ye minnu jouera Moti Tumutukaw fɛ yen Stade Baba Kayiru kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya biennale ale senfɛ labɛn bɛ sen na min ye Buguni an kan ka taa olu fɛ yen san 2027 o ye san wɛrɛ ye nka kabi sisan min ye fulakɛ n'o ye général Wele ale wuli ka jɔ daminɛ ani baaraw a n'a ka radio maaw n'o ye Alpha Mayiga ye ale yɛrɛ biennale-kɛla kɔrɔ ye sabula a jouera Gawo troupe fɛ siɲɛ caman radio Mali directeur ye ale de ye bi Buguni mara la donc o kɔrɔ ko biennale kɔni Buguni n'Ala sɔnna a ma a bɛ sɔn ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye ka fara Tumututa ɲɔgɔnna kan ka far'o kan fana min ye Bugunikaw fɛ yen Falaye Seydou bɛ yen Seydou Kulubali ale festival belebele b'ale bolo n'o ye Didadi ye ka fara wulikajɔ ni cɛsiri ka chambre de commerce yɛrɛ kɔnɔna na ale ni hôtel ko ta na sira fɛ an b'a fana fo Usumani Kɔla Ndaw o fana bɛ yen dugukolo ko o bolofara o ɲɛmaya bɛ ale fana bolo Buguni kɔnɔna na Falaye n'an ka bɛ Buguni maa bɛ tɔgɔ fɔ bi dugu bɛ jɛ k'an to yan koyi an bɛ Bugunikaw fo k'u waleɲuman dɔn ko ni Ala sɔnna a ma min ye ɲɛbila baara minnu bɛ sen na nataw an na y'olu kɛnɛ kan i n'a fɔ lancement kɛra cogo min ka se ka Bugunikaw dɛmɛ biennale a bɛ se ka diya cogo min na nka min ye Tumututa ɲɔgɔnko kɛtɔ Falaye a bɛ gɛlɛya dɛ Tumutu ye biennale kɛ ko bɛɛ nana i ka so de i bɔra i ka so i nana i ka so bonya kɔni an nana k'an ka bonyaw tɔ yɛrɛ to Tumutu donc ka bɛɛ fo minnu ye labɛn kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo n'o ye gouverneur Bakun Kante silencieux Seydou Basiru Ɲagandu a n'a ka cɛdenw n'o ye policiers ye ka taa fara gendarmew ni finitigiw bɛɛ lajɛlen ka Tumutu kɔnɔna na an b'u bɛɛ fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la Yaya Sinayoko ale fana ye policier ale ni Kante an n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ biennale kɔnɔna na ani INPS directeur ba général régional min bɛ Tumutu kɔnɔ olu y'an dɛmɛ kosɛbɛ an buranakaw an b'u fana fo ka dumuni duman tobili la don o don an kun t'a dɔn an bɛ min dun ka min to an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka Buguni ta Ala k'o jira an na bi tilegan in na baabu k'o jɔya ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min na. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye